ayiwa an balimaw ani yakuma kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ ko Paris n'o ye Faransi faba ye an ka maliyɛn minnu bɛ yen olu kɔni kɛlen don ka maliyɛnw ka lasigi denso min bɛ yen n'o ye consulat ye ko kɔni o b'u bolo hali bi o maliyɛnw an bɛ se ka an bɛ a yira o la k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi o y'a dɔgɔkun kelen ye a b'olu bolo olu kɔni diminen don kosɛbɛ k'a fɔ ko Mali lasigidenso min bɛ yen ko kɔni fɛn foyi tɛ ni olu kan k'o ɲɛnabɔ ni u b'o ɲɛnabɔ a ɲɛ ma olu kɔni ka laɲiniw u ko hali bi u ma sabati ko donc ko foyi t'a yira ko olu bɛ wuli ka bɔ u nɔ la k'a sɔrɔ u ka laɲiniw ma sabati an b'a da tulo kan k'a fɔ ko o hukumu kelen de kɔnɔna na ko minisiri min bɛ dugukolo kow ɲɛnabɔ o kɔni o yɛrɛ kɔni sera Faransi nin ko in hukumu kɔnɔna na hali bi ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la ani maliyɛn minnu bɛ yen u ye ɲɔgɔn ye u ye kuma caman fɔ nka hali bi an bɛ yɔrɔ min na u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la fɔlɔ hakilila jiginna o maliyɛn minnu diminen don u diminen don ko damadɔni na min ye k'a fɔ ko olu ka papiye ko fɛn o fɛn kan ka ɲɛnabɔ yen k'a tɛ ka se ka ɲɛnabɔ a cogo la olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko olu bɛ fɛ Mali minisiri fila bɛ yen ni kelen bɛ affaire étrangère la ani kelen bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔli la ko olu kɔni ka démissionner ka bɔ gouvernement na an bɛ yɔrɔ min na bi an kɔni bɛ se ka min fɔ o de ye ko conseil des ministres laban na Mali ka lasigiden min bɛ yen ni o ye consul ye o kɔni o wulila ka bɔ a place la o wulili in fɛnɛ o kɔni o jɛlen tɛ fɔlɔ nka hali kɔni mɔgɔ parce que yɔrɔ caman na a bɛ k'a fɔ ko o yɛrɛ de y'a ɲini ka bɔ a place la ka d'a kan k'a kɛra conseiller municipal ye Mali la yan yɔrɔ la o kɔni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ ko Bamakɔ yan yɛrɛ avion dɔ delila ka avion dɔ nana ni maliyɛn fila ye a nana ni mɔgɔ fila ye ka na n'u ye Mali la ka bɔ Europe n'olu kɛra ka bɔ Europe Bamakɔ Mali ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ se k'a to olu ka to Bamakɔ ko k'a d'a kan ko papier min b'u bolo n'o tɔgɔ ko laissez-passer européen ko t'a to u ka se ka to yan u y'u bila avion kelen min y'u ta ka bɔ Europe jamana kan ka Europe dugu kan ka na Mali la u y'u gɛn ka segin o avion kelen in na k'u ka segin u nɔ la ko Mali tɛ se ka sɔn o dɔrɔn ma ko k'a d'a kan ko o papier tɛ se k'a yira cogo si la ni maliyɛnw don ou bien ni maliyɛnw tɛ o kɔni kunnafoni de fila de tun b'an bolo k'a las'aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la